Ɲugubalayɛlɛ a tulumanba aw ni yankumane ni maanaw bi ɲugubalayɛlɛ an bɛna kɛ semoli de la. Maa minnu bɛ kɔ kan ko saɲɔ sɔrɔ man d'u fɛ hali n'a kɛra k'i bɛ so yɛrɛ fana ale de ka di kosɛbɛ. Ani fana maa minnu bɛ kɔ kan ko zɔfɔn bulu kɛnɛ sɔrɔ man d'u fɛ a bɛ se k'a fɔ an somɔgɔw ye so k'u ka zɔfɔn bulu ja k'a bila ka taa d'an ma nka u b'a kɛ jalan ye u t'a sin dɛ k'a kɛ i n'a fɔ kɔrɔbɔrɔ b'u ta kɛ cogoya min na n'o ye fako ye. Aw bisimila. Ayi ale kɛ fɛn man ca wa ale de ka di dɛ. Kɔmɔ yɛrɛ ɲɛ b'a la waasa k'an ka zɔfɔn bulu jalan dafa an mago bɛ se gan ma. Gan dɔɔnin dɔrɔn ni an ka zɔfɔn bulu de jalen an fɛ tan dɔ. Ne ye ɲugubalayɛlɛ video min kɛ o zɔfɔn bulu hakɛya o de jalen filɛ nin ye k'a kɛ exact. N'a sɔrɔla i m'o video lajɛ n bɛna lien bila barre d'info kɔnɔna na waasa i ka se k'a faamuya hakɛya min don dɔɔnin. An ka semoli talen filɛ nin an fɛ ne ka semoli bɛ komi i n'a fɔ pake kelen bɔɲango i b'a ko in kɛ k'a bɛn i yɛrɛ sago ma. N'i bɛ ji k'ale la dɔrɔn i tɛ jɛ ka ji k'a la ɲɔgɔn fɛ i bɛ ji k'a la dɔɔni dɔɔni. Ni i yɛrɛ y'a ye k'a y'o ji min i bɛ ji wɛrɛ k'a la dɔɔni dɔɔni nka kuma dɔw la n'i jɛnna ka ji k'a la ɲɔgɔn fɛ dɔrɔn a bɛ se k'a fɔ de k'a bɛ bari i bolo. I n'a fɔ a y'a ye cogoya min na ne ye ji 80 ml de kɛ n ta la a bɛ komi i n'a fɔ an ka temi verre ɲɛ kelen bɔɲango. A ɲaaminen ɲuman ɲɔgɔnna ni ji ye an bɛ tulu fana dɔɔni k'a la ka n'o fana ɲaami ɲɔgɔn na an b'a don ɲɔgɔn na ka ɲɛ dɛ. N bɛ yɔrɔnin dɔ fɔ ka fara a kan maa minnu tɛ semoli ko in ɲɛdɔn kosɛbɛ semoli dɔw bɛ yen nɔ olu dabɔlen don gato de kama spécialement n'u b'a feere u b'a sɛbɛn a sanfɛla la o fasugu ninnu filɛ nin ye a tɛ se ka kɛ basi ye dɛ ale dabɔlen don gato dɔrɔn de kama. Nin dun min filɛ nin ye ne bolo tan dɔ a bɛ se ka kɛ gato ye wa a bɛ se ka kɛ basi fana ye n'o ye couscous ye. An ka da sigilen filɛ nin ye ta sanfɛ wa ji b'a kɔnɔna na. Nin gabakuru min talen filɛ nin ye an fɛ tan tɔ maakɔrɔbaw bɛ nin dɔn kosɛbɛ dɛ. Ale ye fɔlɔ mɔgɔw ka fɛɛrɛnin ye waasa k'a dɔn n'a sɔrɔla ji bɛ da kɔnɔna na walima ji tɛ da kɔnɔna na. A b'a dɔn n'i kɔni ye gabakuru bila da kɔnɔna na ni ji bɛ ka tobi gabakuru mankan bɛ bɔ o de tun bɛ kɛ k'a dɔn n'a sɔrɔla n ka da ji banna walima n ka da ji ma ban. An yɛrɛ bɛɛ b'a dɔn fɔlɔ daw tun ye da yɛrɛ yɛrɛ ye ɲintin fana o fana tun dalama de don. Ɲintin k'a fɔ k'i b'o ta ka bɔ a da la k'a jateminɛ o kuma nɔgɔn dɔɔni o la sa ni ji bɛ da kɔnɔna na i b'a mɛn gabakuru tobikan bɛ bɔ nka ni ji dɛsɛra da kɔnɔna na dɔrɔn gabakuru tobikan tɛ bɔ o waati an b'a faamuya k'a dɔn o la ko ji foyi t'an ka da kɔnɔna na an bɛ ji dɔ fara a kan waasa k'an ka fɛn fintaw tɔ la sisan. An fana b'an ka da to yen nɔ a ka fin miniti 15 bɔɲango ale de ka nɔgɔn o waati kɔnɔna na an bɛna an ka gan tigɛ. N bɔra ka fɛɛrɛnin min ɲɛfɔ sisan hali sini sɔgɔma a bɛ kɛ du dɔw kɔnɔ Mali kɔnɔna na nka maa bɛɛ t'a dɔn yanni an yɛrɛ ka so hali sini sɔgɔma an bɛ gabakuru bila an ka da kɔnɔna na n'a ji banna i b'a faamuya k'a dɔn ko ji banna sabula i b'a ye gabakuru mankan tɛ bɔ. Ale de y'an ka tobili fɛɛrɛnin dɔ ye hali n'an t'an ka fɛɛrɛninw kɛ bilen an kana ɲinɛ an ka fɛɛrɛninw kɔ dɛ ne ni maanaw fɛɛrɛnin ka ca an fɛ yen yɛrɛ de kosɛbɛ. Komi an ɲɛ b'a la cogoya min na n ye zɔfɔn bulu in fana daji nka n m'a daji ji kalan na dɛ ji gansan dɔrɔn. Miniti 15 bɔɲango selen filɛ nin ye aw yɛrɛ ɲɛ b'a la a finna ka fan bɛɛ fa an bɛna ta sisan ka taa labaaraliko fɔlɔ la. A yɛlɛmalen ɲuman an ka filen kɔnɔna na an bɛna kuru ci n'a kuru cira waati min na an b'a ji ko jateminɛ ka sɔrɔ ka na ji wɛrɛ k'a la k'a lami. Baara ɲɛna an bɛna lami sisan ni ji dɔɔni dɔrɔn ye komi n y'a fɔ cogoya min na an bɛ ji k'a la dɔɔni n'i t'a fɛ kɔni a ji ka dan sago i bolo i bɛ ji k'a la dɔɔni dɔɔni n'o ji ma bɔ i bɛ se ka dɔ wɛrɛ fara a kan i yɛrɛ b'a jateminɛ dɔrɔn ne b'a dɔn ne ni maanaw bɛɛ ye poro de ye nin cuisine ko in na yan koyi ne yɛrɛ de ye degeden ye n'a sumana dɔɔni dɔrɔn ne kɔni bɛ n tɛgɛ don a la waasa a ka se ka bɔ ɲɔgɔn na ka ɲɛ. A jiko bɛrɛbɛnnen an fɛ an bɛ kɔgɔ k'a la k'a n'o ɲaami ɲɔgɔn na i bɛ kɔgɔko in kɛ k'a bɛn i yɛrɛ sago ma.
Baara ɲɛna an b'ale sigi kɛrɛfɛla la ka sɔrɔ k'an ka fɛn binkɛnɛ kow tɔ ɲɛnɛbɔ. An bɛ nin salo ka bɔ ji la, an b'a bisi ka bɔ ji na. I yɛrɛ b'a ye namaya dɔɔni b'a la, nka komi ale jara ka ban, namaya dɔɔni bi bɔ a la, o de y'a to an bɛna dafa ni gan dɔɔni ye. Komi aw ɲɛ b'a la cogoya min na, an b'a bɛɛ salo ka bɔ ji la tan cogoya in na k'a fara gan in kan. Baara ɲɛna an bɛ potasi k'a la n'o ye kata ye. Ni maa dɔ b'a fɔ a ma ko sɛgɛ kata. N'a sɔrɔla ale t'i bolo, i bɛ se ka bicarbonate dɔɔni k'a la. O kɔfɛ an b'a ɲami ɲɔgɔn na f'o bɛɛ ka yele a la. A ɲamina ɲɔgɔn na ka ɲɛ, an b'ale bila kɛrɛfɛla la ka na an ka semulu kɛ ɲintin kɔnɔna na. An ka semulu ɲuman kɛlen ɲintin kɔnɔna na, an bɛna cɛ bɔ. O kɔfɛ an bɛ sɔrɔ k'an ka nunu ta sa, n'o ye an ka zɔfɔn bulu ye an'an ka gan. An bɛn'o kɛ a camancɛ la. O kɔfɛ an bɛ sɔrɔ ka semulu minnu bɛ kɛrɛda la, an b'o datugu a da la, k'a datugu k'a to yen nɔ a ka yɛlɛ. Miniti 20 bɔɲango, nin ye yɛlɛko 2nan de dabɔtɔ ye an fɛ tan dɔ. Yɛlɛko 3nan fana bɛ yen nɔ, an bɛ nin da miniti 20 na. A ko miniti 20 bɔɲango ma se sa, an b'a dayɛlɛ k'a ɲami dɔɔni. I yɛrɛ b'a ye a ɲɛ bɛ fin kosɛbɛ. Min ye gan in ye, o ɲɛ bɛ bilen. O la sa, an bɛ sɔrɔ k'a ta ka taa labaara ɲɔgɔn na, k'a don ɲɔgɔn na ka ɲɛ yɛrɛ de kosɛbɛ. Komi aw yɛrɛ y'a jateminɛ cogoya min na, fo ka se nin yɔrɔ la, yɔrɔ an da ma maga tɛntɛliko la. N'i sera k'i ka semulu daminɛ yan'i k'a fin, n'i sera k'a ji maîtriser, a ma se i k'a fɔ k'i b'i yɛrɛ bila tɛntɛli wɛrɛ la bilen. Nka kuma dɔw la n'a ji cayara i bolo dɔrɔn i b'a tɛntɛn dɛ. I b'a tɛntɛn waasa kurukuru min kɛra a la o ka bɔ a la. Sabula n'ale ji cayara dɔrɔn a bɛ se ka kurukuru tentɔ. O la i bɛ se k'i yɛrɛ dɛmɛ ni tɛmɛ ye waasa kurukuru in ka to tɛmɛ kɔnɔna na, ɲuman o ka jigin tɛmɛ fɛ. A donnen ɲuman ɲɔgɔn na, n bɛna zɔfɔn bulu 1 ta sisan, a k'a dɔn k'a fɔ k'a magayara yɛrɛ de. Gan min kɔni kɛra a la, o tɛ, ale kɔni nɔɔnina yɛrɛ de fo k'a tun'a la. An bɛ ji dɔɔni k'a la sisan k'a lami dɔɔni dɔrɔn. An tɛ ji bɛrɛ k'a la dɛ, komi n y'a fɔ cogoya min na. I bɛ ji k'a la dɔɔni waasa a ka na taa bati i bolo. Ji kɛlen k'a lase a ɲaminen ɲuman, an bɛna tulu fitinin dɔrɔn k'a la, k'a n'o fana don ɲɔgɔn na sa, ka sɔrɔ ka taa yɛlɛ yɛlɛko laban na. Miniti 15 bɔɲango walima miniti 20 tuguni. E yɛrɛ de b'o ko in kɛ k'a bɛn i yɛrɛ sago ma. Baara ɲɛna an bɛna kɛ ɲintin kɔnɔna na k'a fin miniti 15 bɔɲango. O la, o y'a baara bannen pewu. Miniti 15 selen filɛ nin ye, baara de ɲɛna tan. Nin waati b'a sɔrɔ an kɛlen don ka fɛn dɔ sauté kɛrɛfɛla la, i n'a fɔ ne ka bita in na, ne ye sogo de sauté a la. N'a y'i ja, i bɛ se ka fɛn fɛn min ka di i sa, i bɛ se k'o sauté k'a k'a la. Jɛgɛmanfɛn fara sɛmanfɛn, sogomanfɛn, o bɛɛ dɔ bɛ se ka sauté k'a da kɛrɛ la. Ale de n'o bɛɛ ka di. An b'a suma dɔɔni ka sɔrɔ k'a bɔ k'a kɛ minɛn kɔnɔna na. Ni video in diyara aw ye, a y'a bila ka taa aw fɛ maaw kun. K'aw ni hɛrɛ bɛn. Ala k'an si jɔ ka don wɛrɛ m'a kɔnɔ. Ayi, hali sisan ne ma taa fɔlɔ. Ne tɛ se ka taa ni ne m'a ja fɔ n nimanaw ye. Ne nimanaw ale de ka di, ale de ka magan. Ne kɔni b'a dɔn ne nimana kɔni bɛɛ bɛna nin essayer dɛ. Sabula ale diyara ne da kosɛbɛ. Aw bisimila.